Ni waati laban in na an bɛ k'a ye k'a fɔ min ye Alizeri jamana ye olu b'a fɛ ka min ye ka anw kin k'an fiyɛ fala ye n bɛ segin ka kuma dɔw fɔlen kɔrɔ ka fala ye diɲɛ kɔnɔna na bi hinɛ tɛ yen n ka mɔgɔ tɛ yen n ka nin tɛ yen i se ani i ni maa minnu mana na bɛn ko la waati min fala ye i n'olu de bɛ jɛ k'a kɛ makariko kuma t'a la hinɛko kuma t'a la n'o tɛ e m'a ye Amerikɛnw ka sɔrɔdasiw tɛ ne ka taa jigin Nizeriya maa jumɛn tun bɛ se ka sigi n'o ye fala ye min kɛra Gaza bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa ye Benjamin Netanyahu a ye min kɛ bɛɛ lajɛlen m'a ye halisa a yɛrɛ ka dugu wasabulon mɔgɔw wulilen don a nɔfɛ bɛɛ lajɛlen m'a ye maa min kɛra ɲɛmaa ye Siri bɛɛ lajɛlen ɲɛ t'a la fala ye diɲɛ kɔnɔ bi hinɛ tɛ yen makari tɛ yen k'a fɔ ko an ka di bi ko kuda ye o fana tɛ yen maaw bɛ ɲɔgɔn sugandi maaw bɛ bolo baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka nafaw an'u ka hɛrɛw n'u ka hɛrɛ sɔrɔcogow u bɛ se k'olu sinsin ɲɔgɔn fɛ cogo min u b'o baara de kɛ n'o tɛ maa si tɛ se k'a faamuya k'a fɔ ko Alizeri nin waati laban in na fala ye Faransi bɛ ka min d'a kan nka o bɛɛ la ani Faransi ta bɛ file kelen na Maliko in na fala ye an y'a ye k'a fɔ Alizerikaw olu bɛ ka anw minɛ cogo min na fala ye a fɔ man di nka o ma an maa filɛ han waleɲumandɔn kisɛ kelen Alizeri m'o ka anw ye bamananw ko ten n'i ye maa min ka sumu furakɛ o de bɛ bila i ka kabasi la fala ye Alizeri yanni Alizeri ka kɛ Alizeri ye fala ye a ka lakodɔn Alizeri kun tɛ yen Mali de tun bɛ yen an ka kɔlɔsilikɛla dɔ n'an ka kalanfa belebeleba dɔ Birema Fɔnba ale ye laseli dɔ kɛ kɔsa in na a ko a ɲɛ b'a la ko Alizeri lasigiden min bɛ diɲɛ seleke naani tɔn b'a la n'o ye Sabiri Bokadum ye k'a bɔ o bɔ fala i b'a fɔ ko maa min sulen maa min t'a yɛrɛ kalama a datugu a dayɛlɛ a b'a fɔ ko Mali kɔrɔnfɛyanfan ko o y'olu Alizeri bolofara dɔ de ye ko kabila minnu bɛ yen maa minnu sigilen don yen min ye sigicogo kɛcogo ye mara kɛcogo ye kan kɛcogo ye k'o ye olu de ye Birema Fɔnba ko n'a y'a sɔrɔ cɛ in falen tɛ fiyewu fala ye fa na kɛ a la sabula a kunkolo t'a kan da la tariku bɛ anw ni Alizeri cɛ a m'a dɔn a ma surunya k'a dɔn dancɛ minnu bɛ sigi jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Fɔnba ka fɔla fala ye o sigira cogo min na Mali ka frontière ka kɔrɔ Alizeri ta ye Mali ka kɔrɔ ni Alizeri ye jamanaya la fala ye Mali a ɲɛmaw y'a kɛ Alizeri ye kunu k'a k'a ye kunna sini hali ya fala ye tɛnburu dilanna anw fɛ yan ka wari kɛ ka kɛ Alizeri dɛmɛ ka kɛlɛkɛcɛw d'u ma ka marifaw d'u ma ka sow d'u ma o Alizeri mɔgɔw ka kɛ bi a bɛ n'a fɔ u ma tariku kalan han fala ye ayi u ma tariku kalan n'u tun ye tariku kalan Modibo Keyita ye baara min kɛ ninnu ye fala ye u tun kan ka an waleɲuman dɔn u tun kan ka miiri ka taa se a kun cɛ ka ɲi Alizeri yɛrɛ ka futune ka da bɛɛ kan fo Mali nka mun b'a dugu ma fala ye nansaraw b'a fɔ min ma ko pétrole sédiment n'o ye bazɛn ye u b'a fɔ min ma ko bassin o belebeleba dɔ de bɛ yen fala ye pétrole banbali de b'a kɔnɔ a barajuru n'a tonso o bɛnnen don Mali ma a bolofara dɔ bɛ taa Alizeri fan fɛ a dɔw bɛ na anw fan fɛ fala ye mun wɛrɛ fana tun bɛ yen waati min na san 2012 ni Bamajuwale kɛbaa minnu kɔkɔrɔma donnen don Alizeri fɛ Iyada Agali ninnu n'u ye Tesaliti minɛ min ye an ka kɛlɛkɛcɛw k'olu tɛgɛla dɛsɛ pewu anw ka diɲɛmaa wele a waati min ye ATT o y'a sɔrɔ ale de bɛ fanga la fala ye a ye États-Unis wele i b'a dɔn États-Unis kaw ye min fɔ a ye k'u b'a dɛmɛ a ma dɔwɛrɛ ɲini dɛ a k'u ka pankurun d'a ma ko sabula ni Tesaliti binna u sigilen tɛ ni fɛn fɛn ye a bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ a kɔnɔ fala ye o y'a sɔrɔ Alizeri bɛ Iyad Agali ninnu kɔfɛ fala ye k'u labɛn k'u ka bamaci jɛkuluw kɛ k'u dafa u ka service de renseignement mɔgɔw k'olu bila u nɔfɛ u nana u ye bɛnbɛnbɛn kɛ ka Tesaliti bin nka yanni Tesaliti ka bin Amadu Tumani Ture kamana gannen fala ye a ye wele bila États-Unis ma Américains k'u ka na ni avion ye ko ka na an dɛmɛ fala ye ka terroriste bombarder u nana mun kɛ u nana balo de fili ka jigin an ka mɔgɔw kan k'u kɔ don
o kɔfɛ a ye Algérie wele fala ye Algérie mun fɔ i b'a dɔn k'u bɛna ci fɔ président ko président man kɛnɛ tile 2 in na taama mɛnɛ sisi ma bɔ ATT ko k'a bɛ saya kɔrɔ dɔn a ti Faransi wele sabula a b'a dɔn Faransi ka jaabi ye min y'a ko la Tesali ti binna fo bi a bɔ bɛɛ lajɛlen minɛn fɛnɛ na wa min ye Algérie ye a bɛ baara mun na fala ye a bɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan a bɛ ka fɛn o fɛn kɛ bi a ma bɛn a ma bi a ma bɛn a ma sini min ye Assimi ninnu y'u kɔ doli min kɛ a la fɔlɔ ka kɛ ni Kidali minɛli ye fala yanni Kidali ka minɛ sanu mun tun bɛ bɔ yen dugujɔrɔ nɔfɛ mun bɛ bɔ yen fɛn minnu sigilen don sen kan yen an ka jamana sɔrɔ min bɛ bɔ so yen k'a daminɛ Tɛnza waati na ka se Kidali dugu kɔnɔna ma wari ni sanu ni janu ni fɛn bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ Algérie de kelen kun sago b'a bɛɛ la wa ni Faransi kun n'o fala ye o de ma bɛn Algérie ma bi a ma bɛn a ma sini a b'a fɛ ka segin ka na o de hukumu kɔnɔna na u ye ta kɛ nɛgɛ la fala ye k'a daminɛ kabini octobre kalo k'a daminɛ septembre yɛrɛ kɔnɔna na fɔlɔ u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sisan u nana bɔ ni mun ye fala ye u ye jɛkulu kura de sigi an ka fasoden minnu bɛ yen n'u kɛlen don zanni kelen kelen ye u b'u kunfɛ diɲɛ fɛ u de fara ɲɔgɔn kan sisan sa min ye Imam Diko ye k'o bɛna kɛ olu ka autorité morale ye tuguni fala ye ko fo an ka segin ordre constitutionnel la ne bɛ min f'u ye u kana ɲininkali kɛ Mali kɔnɔna na yan fɔlɔ maliyɛnw ni miiriya jumɛnw de b'u la nin waati in na maliyɛnw ka kuntilenna ye jumɛn ye fɔlɔ yanni u k'u to kɔ kan k'a kɛ jɛkulu sigi ye Birema Fɔnba y'o de fɔ o a ka sɛbɛnni kɔnɔna fala ye a ko Algérie de ɲinɛna Algérie de filila Algérie de bɛ ka fili a yɛlɛ ma n'o tɛ maliyɛnw ma fili maliyɛnw ma ɲinɛ sabula Mali b'a dɔn k'a fɔ a ye min kɛ Algérie ye bi ni dancɛ ko do fala ye n'a y'a mɛn ko frontière b'aw ni ɲɔgɔn cɛ e tɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ ka jamana fan dɔ y'i ta ye o frontière b'aw ni ɲɔgɔn cɛ o jamana fan dɔ bɛ se ka kɛ e ta ye cogo di o tuma frontière kɛ kun ye mun ye n ko frontière kɛ kun ye k'aw ye jamana fila de ye Fɔnba ko k'a b'o bɛɛ to ye fala ye kɔsa in na u yɛrɛ ka maa falenba dɔ n'o bɛ Faransi bi na n'o kɛlen ka taa kɛ Faransɛ ye fala ye a b'a fɔ min ma ko Éric Zemmour ale kumana Algérie kan koyi a ko ko Algérie kaw yɛrɛ kan ka u miiri k'u taasi dɔɔni Cheikh Anta Diop o ye ɲinini minnu kɛ école ko ta na sira fɛ kalanko ta na sira fɛ jamanaw sigiko ta na sira fɛ min ye Éric Zemmour ye fala ye a ko ko min ye Algérie ye ko min ye colonisation fanga sinsin yɔrɔ yɛrɛ de ye Algérie ye n'i y'a ye ka maaw bila jɔnya juru yɛrɛ la kudayi ko Algérie y'o jamana de ye ale yɛrɛ dun ye Algérie ka ye a ko min ye Algérie ye ko Algérie ka jɔnya juru jamana in k'a dogolen tɛ maa la Éric Zemmour ko bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ fɔ Algérie ɲɛna nin waati na fala ye k'u k'u tulo dayɛlɛ u k'a lamɛn dɛ banbanciw bingalikɛlaw maa minnu mago tɛ ko la Algérie jamana ni jamana cɛ siranyɛrɛbɔ minisiriw u tɛ se foyi la o kɔ a ko Algérie a ma deli ka kɛ i n'a fɔ jamana Algérie ma deli ka kɛ i n'a fɔ jamanaden kelenw b'a kɔnɔ Algérie ma deli ka kɛ fiyewu i ko jamana jɔlen min bɛ baara kɛ Algérie ma deli ka kɛ fala ye yɛrɛma hɔrɔnya Algérie ye wa a b'a fara ka fana k'a fɔ ko Algérie bɛ fɛn o fɛn na o ye jɔnya sinsinni de ye farafinna jamanaw kɔnɔna na ni Faransi senkɔrɔma dondonni ye nin tɛ nanzara ka kuma yɛrɛ fala ye nin tɛ farafin ka kuma ye nin ye Éric Zemmour Algérien 12 o de ka kuma ye nin ye ka ɲɛsin Algérie ma bi ko min tora Mali ye fala ye an ye sira min ta an k'an sinsin an k'an cɛsiri an ka wuli k'an jɔ an ka jamana an kana bila maa ye min tɛ bɛn an ni ɲɔgɔn cɛ an k'o fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ nka ka t'i sigi kɔ kan ka marifa ta ka dɛsɛ marifa la ka juguw bila k'an ka citernus attaquer k'an ka jamana bin ka n'u ye balaka wuli sigi an ka jamana kɔnɔ ka maaw bila ka coup d'état kɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ sigi ka jan bɛɛ lajɛlen kɛ kuma min ka tila ka n'i jɔ ko Mali ye aw dɔ ye k'aw ni Mali bɛɛ ye kelen k'an bɛɛ ye fa kelen an bɛɛ ye ba kelen an bɛɛ bɛ bɔ yɔrɔ kelen fala a jaabi kɛra min ye jamana ɲɛmaa fɔ i b'o dɔn wa fɛn min ka ko Algérie ni diɲɛlatigɛ ko bɛɛ i b'o dɔn wa i t'o dɔn o ye ka maa de ye maa min bɛ tugu Maroc nɔfɛ n'i y'o kɛ dɔrɔn i ni Algérie tɛ kɛ ɲɔgɔn ka maa ye fo ka diɲɛ wuli wa Mali gouvernement ye Algérie jaabi yan fala ye kunun ko a y'an ka minisiri min bɛ bɛn ni kelenya yɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen kunna a y'o bila ka taa Marocains fɛ yen n'o ye général de corps d'armée Ismaël Ouague ye fala ye nin bɛ soma samabɔ bi sɔgɔmada in na Algérie kaw bɛ bɛnbɛn na ni politique maaw ye
u bɛ bɛnbɛn la ni bingalikɛlaw ye, u bɛ bɛnbɛn la ni bamanciwalekɛbaw ye, ni jugawalekɛbaw ye. Mali bɛ nin bɛɛ kalama. Malidenw k'a bila u kunna Falaye teri tɛ yen, soma tɛ yen, limana tɛ yen, foyi tɛ yen ni cɛsiri tɛ. Ni maa jɛra bi n'a ka nafa nana min ka bon n'i ye, a b'i fili kɔjalan kan ka taa k'i to yen. N'o y'a sɔrɔ i yɛrɛ sen tɛ k'i jɔ i yɛrɛ la i kolo la bi. N'i y'a ye Alizeri bɛ taa maaw ladon Côte d'Ivoire fɛ, a tɛ se k'u ladon Mauritanie fɛ Falaye. Baara de bɛ ka kɛ yen, wa cɛw de bɛ kɛnɛ kan yen. Alizeri b'a dɔn min bɛ bi bi in na, n'a ye ko kɛ bi min bɛ bɔ a la bi bi in na, a b'o dɔn. Côte d'Ivoire min filɛ ne ka na i sen don a la nin ye, Alassane y'a yira an na k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la, an tun bɛ bonya min sɛmɛ a la, an tun bɛ tɔbɔtɔli min k'a la, an tun bɛ a mangotoli min kɛ, an tun b'a miiri an dɔ ye min na Falaye. Alassane y'o ban, sabula n'i ye mɔgɔ bila a ka taa sigi ka jamana kɔnɔ ni drapeau ye, o kɔrɔ ko jamana de don. U m'a fɔ ko coordination, coordination tɛ dɛ. Maa ninnu ka ambassade de dayɛlɛlen ye nin ye, sabula u bɛ k'u sigi ni drapeau de ye. Donc min don, a faamulen don an ka ɲɛmaaw fɛ. Baara min bɛ sen na, a bɛɛ lajɛlen faamulen don. An fana tɛ daga sunɔgɔ la tuguni. A bɛ ɲini jamanadenw de fɛ sisan an k'an labɛn. N'an ko taji Falaye, n'an ko lafiya, n'an ko an ka jamana kɛ k'an ta ye, daga sunɔgɔ waati tɛmɛna a mɛnna. Jamana ɲɛmaaw y'u ni di, u banna diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ la. Fɛn tɛ fɛn min ma labila u ye, u ma sɔn ko fɔ jamana ka sigi a sigicogo kɔrɔ la. Falaye ka sanutigiw dɛrɛ, ka sanubɔlaw dɛrɛ, ka diɲɛ magobatigiw dɛrɛ, k'an ka jamana ta k'a bila sanfɛ, k'u ni di, n'an tɛ se ka dɔwɛrɛ kɛ an k'u dɛmɛ Falaye. O kɔni ye ne ka kuma ye, pour que bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamuya. N'o tɛ wari da yirala ninnu na, fɛn fɔra u ye Falaye, nin waati laban in na a ma yira maa la ko maa min banna a la dɛ, a ka dɔgɔ dɛ. A dan dɔrɔn anw ni Bariki ka kɛlɛ Falaye. Bariki nin tɛ société denni ye dɛ. Sanubɔyɔrɔ 15 ka jamana ka hakɛ kɔrɔlen minɛ u la k'a di, k'a bila jamana waganen kɔnɔ. O se tɛ bɛɛ ye dɛ. An k'an cɛsiri. A musaka minnu sɔrɔla o fana ka don donda fɛ. An bɛɛ bɛ min ye min bɛ se ka lafiya se an bɛɛ ma. Kuranko gɛlɛyaw b'an da la, jiko gɛlɛyaw b'an da la, dɔgɔtɔrɔso gɛlɛyaw b'an da la, kalanso gɛlɛyaw b'an da la, basigibaliya ka se ka ɲɛ, dunkafa ka sabati Falaye. An ka wuli k'an jɔ, an k'an cɛsiri, an ka k'an faso fɛ, an ka k'an faso fɛ. Maaw bɛ tɛmɛ dɛ. Modibo tɛmɛna, Musa tɛmɛna, Alpha tɛmɛna, ATT tɛmɛna siɲɛ 2, Jɔnkuna tɛmɛna, IBK tɛmɛna, Bandaw tɛmɛna, Amadu Aya Sanogo tɛmɛna, wa don la fana Asimi ninnu fana bɛ tɛmɛ Falaye. Min tɛ taa, a tɛ bɔ a nɔ na, a tɛ foyi, o ye jamana an ka ko fɛ. A tɔ, an na tila ka bɛn o la kɔfɛ.